ye an ka armée an ka président de la transition k'a ye drone caman k'o di an ka pinitigilakaw ma bi o kɔmɔkarili kɛra aéroport Modibo Keyita la bi sɔgɔmada in na an nisɔndiyalen don n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an ni an tun ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ président ka adresse à la nation o kɔfɛ an wulila ka s'i ma bi wulada in na i ye jateminɛ jumɛn kɛ président ka nin discours in na jumɛn ni jumɛn b'a kɔnɔna na ni maliyɛnw bɛ se k'u jigi sɛmɛ o la don n'a nataw la o dɔrɔn. Musa n bɛ i fo komi an b'a fɔ cogo min sisan an bɛ AES de kɔnɔ jamana minnu n'olu bɛɛ tɛ bamanankan mɛn mais u bɛ a jamana bɛɛ bɛ ɲɛyɔrɔ ta tubabukan na o la n ko an b'a daminɛ nanzarakan na ka sɔrɔ ka a bayɛlɛma an ka todunkan na n'o bɛ se ka kunnafoni caman lase mɔgɔ ma donc hakili an bɛ a daminɛ nanzarakan na fɔlɔ. Donc à l'entame de mes propos, je commence à adresser mes condoléances les plus attristées à l'Iran, qui a été victime d'une double attaque à Kerman, dans le sud-est, faisant état de 103 morts et de 188 blessés, selon l'organisation iranienne des situations d'urgence. C'était lors de l'anniversaire du général martyr Qassim Soleimani. Donc nous adressons nos condoléances les plus attristées à l'Iran en faisant savoir au monde entier que les extrémistes réactionnaires qui avaient commencé la guerre en Irak ont poursuivi cette même guerre à Gaza, en Israël, et maintenant c'est le tour de l'Iran. Et c'est dommage, mais nous présentons nos condoléances les plus attristées. Donc, ceci étant, nous nous sommes efforcés quand même après le discours héroïque, emblématique et historique du colonel Assimi Goïta, discours qui a fait vibrer le cœur des Maliens, un discours qui a donné un nouveau concept au retour à l'ordre constitutionnel, un discours qui a donné lieu à l'appropriation de l'accord d'Alger qui est désormais dans la poubelle, un discours qui a donné une nouvelle définition clairement à l'AES, et un discours très très emblématique et qui a retracé un certain nombre de bilans axés sur l'étude prospective sur la vision du Mali de 2063, un bilan des réformes basées sur l'adoption de la nouvelle loi électorale, l'adoption de la nouvelle constitution, la création de l'EJ, l'adoption du nouveau code minier, les recensements généraux faisant état d'estimation de 22 millions de Maliens, l'aide publique aux entreprises publiques du Mali, ensuite le soutien au secteur des cotonculteurs, et avec un appui important pour les sinistrés et aussi un appui important au secteur privé à travers le fonds de garantie à plus de 100 milliards et la signature du pacte de stabilité et de croissance pour plus de 105 milliards. Et beaucoup d'actes ont été posés. Je crois que ça a été dit par-ci, par-là. Mais cette fois-ci, nous allons mettre l'accent sur le message fort du président de la transition lors de la traditionnelle présentation de vœux à la population. D'ores et déjà, le premier message à retenir, c'est que l'année 2024, le président s'est fixé une vision qui est un Mali pacifié, stable et prospère. C'est ce qui donne lieu aujourd'hui à des achats de drones à l'armée malienne. Donc, il faudrait que les gens comprennent une bonne fois pour toutes que le président a été très clair dans son discours. Ce qui va se passer en 2024, c'est la stabilité du Mali, la pacification et la prospérité. Et il a été très clair dans ses dits, ce qui est le premier message fort. Le deuxième message fort, c'est de dire au peuple malien que c'est ensemble
que nous pouvons être plus forts pour vaincre l'adversité. Le troisième message, il s'agit d'agir efficacement sur notre présent et déterminer en toute souveraineté notre avenir et celui de nos enfants. Le quatrième message que le président a rappelé, c'est l'attachement à nos valeurs cardinales, qui fait référence à nos valeurs millénaires, notamment la bravoure, l'abnégation au travail, le respect du bien public et la solidarité. Le cinquième message, c'est un message très pointu. Il s'agit clairement de tous ceux qui sont impliqués dans la corruption vont répondre devant les instances judiciaires du Mali. Ça veut dire que la lutte contre la corruption, c'est une lutte implacable. Le sixième message, ça fait référence à la situation de crise aiguë dans la fourniture de l'électricité de l'EDEM. Il a rappelé que cela est consécutif à plusieurs années de mauvaise gestion et de manque de vision pour le développement de ce secteur stratégique. Mais qu'à cela ne tienne, le président a informé le peuple malien sur les actions pour atténuer les souffrances de la population et les solutions pérennes initiées par les autorités de la transition. C'est-à-dire bien vrai que c'est consécutif à des mauvaises gestions, bien vrai que c'est parce qu'il n'y a pas eu une volonté manifeste, la transition a assumé sa responsabilité et a envisagé des actions importantes à atténuer la souffrance de la population. Et ces actions passent par l'accélération du renforcement des équipements de production et de transport, le financement d'opérations immédiates, les réformes et l'amélioration de la gouvernance du secteur de l'énergie, les projets structurants lancés par le concours des partenaires. Je vous rappelle ici que même dans le budget de l'État, on a augmenté le budget alloué aux ressources énergétiques à hauteur de 337 milliards. Et en même temps, on a signé un accord pour un budget colossal de 300 milliards, y compris le domaine énergétique, mais aussi le domaine alimentaire et autres. Le septième message fort du président de la transition, c'est pour la sécurité et la reconquête de l'intégrité territoriale. Le président a bien rappelé que la mission n'est pas encore achevée et qu'elle consiste à recouvrer et à sécuriser l'intégrité du territoire sans exclusive aucune. C'est dire aux Maliens et Maliennes que ce qui a commencé n'est qu'un commencement et que la mission consiste à sécuriser et à recouvrer l'intégrité du territoire. Et pour cela, le président a précisé la création de l'opération Dougokoloko conformément à la résolution 2690 de l'ONU qui a pour objectif le redéploiement des forces armées et de sécurité sur toute l'étendue du territoire suite au départ de la MINUSMA. Ça veut dire tout simplement que le départ de la MINUSMA, d'ailleurs, qui nous permet de quitter de facto du chapitre 7 des Nations Unies, bravo à Assimi Goïta, le Mali n'est plus sous le chapitre 7. Le départ de la MINUSMA met fin au chapitre 7 des Nations Unies. Donc nous ne sommes plus sous tutelle, mais sinon on était sous tutelle depuis plus de 12 ans ou 13 ans. Après le départ du MINUSMA, le président a jugé nécessaire d'aller à une appropriation nationale du processus de paix et de la réconciliation par l'unité nationale et le vivre ensemble, et à travers un dialogue direct intermalien pour la paix et la réconciliation, que j'ai abrégé ici DDIM-PR, avec pour objectif, parce que ce dialogue intermalien a des objectifs importants. Le premier objectif, c'est éliminer les racines des conflits communautaires et intercommunautaires. Le deuxième, c'est assurer la cohésion sociale, l'unité nationale et le vivre ensemble. Le troisième, c'est réconcilier et recréer les conditions de vie normales. Donc, il a précisé également que sont exclus du champ du dialogue direct intermalien
l'unicité de l'État, la laïcité de l'État et l'intégrité territoriale. En plus, les 3 principes qui guident l'action publique, c'est-à-dire les 3 principes de la souveraineté du Mali. Il a aussi précisé que maintenant, dans ce dialogue intermalien, c'est la responsabilité de l'État qui est engagée pour créer les conditions d'épanouissement dans un environnement de confiance retrouvée entre les communautés. Et le comité de pilotage du dialogue sera mis en place en ce mois de janvier et le rapport au mois de février. C'est dire tout simplement qu'il n'y a plus d'accord d'Alger. C'est désormais le dialogue intermalien qui va trouver les solutions à nos problèmes après le départ de la MINUSMA. Donc c'est à nous Maliens, c'est entre Maliens et c'est l'État qui est responsable. Le 10e message, le président rappelle à la vigilance pour renforcer les acquis. 11e message, il invite les gens à se donner la main et éviter les amalgames susceptibles de perturber le vivre ensemble. Son 12e message, c'est la pacification durable du climat social par la signature et l'intégration du pacte de stabilité sociale et de croissance dans l'ensemble des réformes administratives juridiques contenues dans les recommandations de la conférence sociale. Le 13e message du président, il a dit clairement qu'il n'y a pas de place pour ceux qui ont attenté à nos terres et à la vie de nos populations. Donc, ceux qui sont poursuivis par la justice malienne, qui sont en dehors du Mali, qui ont pris les armes contre le Mali, conformément à la constitution du Mali qui dit que toute attaque contre les forces armées ou la terre, c'est l'attaque à la sûreté de l'État. Ceux-ci ne seront jamais pardonnés et ceux-ci ne participeront pas au dialogue intermalien. C'est les soi-disant signataires de l'accord d'Alger qui sont en dehors du Mali, qui sont en train de chanter par-ci, par-là, qui ne sont pas d'accord, ils sont en train de parler d'eux-mêmes. La question est adressée à eux. Ils ne sont pas maliens dans le contexte que nous disons. Tous ceux qui ont attenté à la terre et à la vie des Maliens ne sont pas concernés par le dialogue. Donc le dialogue est connu, c'est entre nous Maliens qui sont là et de façon très claire. Donc un message précis. Le 14e message, le président de la transition invite au calme plutôt et à la modération des populations vivant dans les zones qui ont fait l'objet d'occupation pendant 11 ans. Le 15e message, le président donne un nouveau contexte de l'ordre constitutionnel. Il dit en ce sens que le retour à l'ordre constitutionnel à la malienne, c'est définissant comme un ordre désiré par les Maliens. Et cet ordre, c'est quoi? C'est l'ordre sécurisé et apaisé. Donc désormais, pour dire que le retour à l'ordre constitutionnel n'est pas synonyme d'organisation d'élections. Le retour à l'ordre constitutionnel, c'est un ordre sécurisé et apaisé. Et d'ailleurs qui est soutenu par l'adoption de la nouvelle constitution, la création des lois et son financement, et ainsi que l'adoption de la loi électorale. 16e et dernier point de message du président. Le président a fait passer le message que l'AES, qui est fondé sur une architecture de défense collective et d'assistance mutuelle, est désormais une alliance d'intégration politique renforcée, centrée sur l'intégration des peuples. C'est-à-dire que l'AES, ce n'est pas l'AES des chefs d'État, mais c'est l'AES des peuples. Et ça veut dire que nous, peuples du Burkina, du Mali et du Niger, c'est l'appropriation de l'AES par les peuples. C'est pour cela qu'on dit la politique d'intégration centrée sur les peuples. Et c'est aussi une alliance pour la création des conditions nécessaires à un développement socio-économique et financier pour le développement harmonieux du Mali, du Burkina et du Niger. Ça, c'est une annonce par rapport à la création de l'union monétaire et même de la monnaie. Ça veut dire que toutes les conditions doivent être réunies pour passer à cette étape.
Ensuite, il définit l'alliance comme une alliance qui lie les trois États par leurs relations historiques et stratégiques. En dernier lieu, l'AES est une alliance qui permet aux trois pays, le Mali, le Burkina et le Niger, de réaffirmer leur souveraineté et de redonner un sens aux valeurs de la solidarité et de la fraternité. Voilà, c'est quelques éléments ramassés des messages forts du président. Il y a eu le bilan, mais il faudrait reconnaître que le président, cette fois-ci, a fait un message de souveraineté en respect total et intégral de la constitution du Mali. Il a profité de répondre également aux allégations tenues par certains hommes politiques qui ont eu à dire que, voyez, on n'est pas dans l'application des recommandations des assises nationales. Le président a commencé par dire que le bilan de 2023, c'est un bilan carrément dédié à la mise en œuvre des recommandations des assises nationales. Donc, ça coupe court aux diffamations, aux allégations et à des idées vraiment qui ont tendance à faire croire comme si le président de la transition n'est pas quelqu'un de sincère dans ses actions. Je pense que la sincérité est la règle chez lui. Et c'est pour cela que nous nous engageons à soutenir davantage ces actions aussi nobles. Voilà, donc je vous remercie. Ok, mais nous avons la fin pour 16 points de mon président Moleka adresse à la nation que nous avons parti du combat à Buraka 16 points de voilà Aouissa Nazarakana. Maintenant, c'est ça, Amenana, Bamanaka Fenana, ou Boulon Terre Français, mais on se contacte pour la Kundra. Voilà, Moussa Ambifo, Anye Nazarakan Foli Damine, ni Douaoudouye, Ani Tachibla, Kanyeshi, Irama. Iran min fɛnɛ ye Mali dɛmɛbaga dɔ ye o iraniyɛnw fɛ yen nɔ banbaganciw taara bi olu ka fo siɲɛ 2 u ka dugu dɔ ko Kerman a kɛra sababu ye ka maa 100 ani maa 3 bɔnɛ ani na maa 100 ni maa 88 olu banana a kɛra wagati la wagati min u ka général ba dɔ bɛ yen min ye i yɛrɛ du ka jamana ma n'u b'a fɔ ma ko Kɛsim Sulemani u ka san 4 na hakili jiginna. N'i ye nin ko ninnu jateminɛ banbagaci minnu wulilen bɛ diɲɛ kɔnɔ ka kɛlɛw coko maaw kan n'u y'a daminɛ Irak ka taa n'a ye Israël Gaza o kelenw de bɛ nin baara kelen na Iran an bɛ an ka foli kɛ ka ɲɛsin Irankaw bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini u fɛ ko Ala ka minnu tora na Ala k'u dayɔrɔ suma Musa ni Mali kan k'i sinsin jɛɲɔgɔnya kan Mali kan k'i sinsin Irisi ka jɛɲɔgɔnya Iran ka jɛɲɔgɔnya ani Chine ta kan surtout Iran bɛ se ka an dɛmɛ fɛn caman na mun ye maramafɛ ko ta fanfɛla ye wa olu bɛ se ka ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que hali Irisiw ka technologie caman bɛ yen u b'a sɔrɔ iraniyɛnw de fɛ donc o siratigɛ kɔnɔna na an ko bi baro an bɛ na kɛ jamanakuntigi ka laseli kan jamanakuntigi ka laseli n'i y'a jateminɛ a kɛra laseli ye laseli min n'an bɛ se k'a fɔ k'a kɛra ɲɔn tɛ ɲɔnmada ye sabula laseli in kɔnɔ a ye baara minnu bolo dara jamana kɔnɔ a yɛrɛ ye fitinin fɔ a la mais belebele bɛ yen a da ma se ka se o ma fɛn caman bɛ yen a m'olu bɛɛ walaka mais dakurunya damadɔ la yani an ka don an ye tɔmɔli minnu kɛ a ka laselibaw la an bɛ maaw hakili jigin dɔrɔn fɛn damadɔni min kɛra jamanakuntigi y'a jira a ka laseli kɔnɔ ko san tɛmɛnen n'o ye san 2023 ye baara o baara kɛra a kɔnɔ a bɛɛ kɛra ka sanga ka bɛn ni jamanadenw ye laɲini minnu kɛ an ka sigikafɔba la a bɛ fɔ min ma ko Assise nationale de refondation baara in bɛɛ kɛra ni o kɔnɔna ye o de fɛnɛ kɛra sababuya ye n'an ye sariya sunba sɔrɔ sariya sunba min ye an ka kan di an ma sariya sunba min ye gɔrijigɛniya kɛlɛli k'o bolo da an ka sariya sunba kɔnɔ cɛw ka cɛw kanu musow ka musow kanu o de banna pewu o kuma bɛ an ka sariya sunba kɔnɔ ka sariya sunba fɛnɛ ka accord ko ban pewu
o sarasumba min fɛnɛ hali siga min kun bɛ Asimi ka candidature la k'o ban pewu sarasumba min ye Mali ka yɛrɛya di a ma sarasumba min ye ko caman latigɛ Mali ye ani an ye a fɔra ko ka kulu min sigi ko u bɛ kalafili labɛn kɛ kulu kɛrɛnkɛrɛnnen a dama kulu o fɛnɛ kɛra fo ka musaka di o ma musaka min bɛ se ka t'i jɔ miliyari 5 ani miliyɔn 900 ni kɔ président y'a fɔ a ka laseli kɔnɔna na fɛnɛ baara min kɛra n'o sɔrɔla sariya min bɛ ta an ka dugukɔrɔ ko ɲɛnabɔli ko n'a fɔ ma ko code minier ko yɛlɛma donna o la o yɛlɛma min donn'o la ani a kɛrɛfɛ balan n'a bɛ fɔ o ma ko contenu local o kɛra sababu o bɛna fɛn ba se Mali ma san nataw la wa kuma in fɛnɛ la n'i ye jateminɛ kɛ Mali yɛrɛ hakilina bolo da Mali bɛ se ka jɔ san 30 kɔnɔ cogo min n'a bɛ fɔ o ma ko perspective de vision Mali 2063 ka b'o la sɛgɛsɛgɛliw kɛra ka Mali yɛrɛ ka maaw da dɔn jamana in kɔnɔ ani baara caman kɛra a ye dɛmɛ caman kɛ dɛmɛ mun kɛra an ka société baw ɲɛ n'o ye IMPP ninnu k'olu wuli k'u jɔ Comatex k'olu wuli k'u jɔ ka terrain sira k'o wuli k'a jɔ ka baara caman kɛ ani dɛmɛ kɛra fɛnɛ an ka sɛnɛkɛlaw ye ka taa engrais ko ta fan fɛ wa tiɲɛni fɛnɛ donna sɛnɛkɛla minnu kun dɛmɛ kɛra olu ye hakili la o wari yɛrɛ ka ca ni miliyari 9 ni kɔ ye o bɔlen ko ye dɛmɛ kɛra fɛnɛ kɛnyɛrɛye bondaw ye fo ka taa olu ka tɛmɛ fo miliyari 100 ɲɔgɔnna kan an bɛ se ka fɔ o kɛnyɛrɛyew bɛ dɛmɛ ni bonda min n'a bɛ fɔ o ma ko fond de garantie o yɛrɛ ka sɔrɔ a ka jagokun a kun bɛ miliyari 5 ni kɔ la sisan a taara miliyari 12 la donc baara caman kɛra yɔrɔ Kidali bilali kɔni o kuma ma fɔ mais an y'o bɛɛ de jateminɛ ka a kɛrɛnkɛrɛnnenya président ka nin laseli kɔnɔ a yɛrɛ ye kuma ba laseli ɲɛnɛma 16 de lase maliyɛnw ma n'an bɛna an da don o la k'o ɲɛfɔ n'an b'a fɔ ko les 16 messages forts du président de la transition le colonel Assimi Goïta lors de la traditionnelle présentation des vœux pour le nouvel an. Donc a ye kuma ba laseliba minnu kɛ an bɛna an da don o de la an b'a fɔ an ye 16 de bɔ a kɔnɔ sinon hali fɛn yɛrɛ b'a kɔnɔ mun tɛ 16 ye laseli fɔlɔ ye ko maliyɛn bɛɛ k'a faamuya ko Mali kɔnɔ baara min bɛ sen na san 2024 o baara bɛ ɲɛsin dɔrɔn Mali ka basigili ani cɛbɛn ni ka bɛn ni kelenya sinsin ani ɲɔgɔn cɛ wa ani Mali ka yiriwa ko san 2024 baara bɛ ɲɛsin o de ma basigi ka fɔ ka bɛn kɛ wa ka sɔrɔ yiriwa a ko a ka kuma filanan na ko maliyɛnw k'a faamuya ko ni an farala ɲɔgɔn kan de an bɛ se ka se jugu la mais n'an ma fara ɲɔgɔn kan an tɛ se jugu la ko wa ko an b'an jija de k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka bi baara kɛ walasa ka sini ɲɛbila kɛ yɛrɛya kɔnɔna na an ka bi baara ni sini ɲɛsigi baara o sirilen bɛ an ka ɲɛsin baara ma a naaninan a ko maliyɛnw k'u jija an bɛnbaw ye fɛn jɔsen 4 min fɔ an ɲɛna an ka adamadenya sinsinnen bɛ min kan k'an k'an cɛsiri o la ni o jɔsen 4 fɔlɔ ye cɛsiri a filanan baara a sabanan ka foroba nafolo bonya a naaninan o ye ɲɔgɔn dɛmɛ k'an ka hakili to o la k'o ye an taabolo dɔ ye an bɛnbaw ye mun yira an na a ko yafa tɛ kɛ maa si ma maa o maa ni e yera yuruguyurugu kɔnɔna na i k'a bila i kunna ko i ni kiriso de b'a bɔ ɲɔgɔn na a 6nan a ko min bɛ tali kɛ Mali kuranko kan ko bɛɛ lajɛlen k'a faamuya k'a fɔ gɛlɛya min bɛ Mali kuranko kɔnɔ gɛlɛya in ye baarakɛbaliya ye ani maaw ma se ka hakili ɲuman sɔrɔ k'u ɲɛsin nin bondaba in ma k'an bɔ gɛlɛya la ko mais ko ni a ta o ta gouvernement bɛ i jɔ a jɔyɔrɔ la ka lafiya bɔda di maliyɛnw ma o lafiya bɔda o bɛ sinsin fɛn 4 kan o fɔlɔ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa minɛnw ka na minɛn minnu bɛ se ka kuran ta ani ka kuran di maaw ma filanan o ye ka musakaw fara ɲɔgɔn kan joona joona k'o di pour que ka baara ninnu caman kɛ sabanan o bɛ tali kɛ
baara bolodaw ka baara boloda min na ni yɛlɛma yɛrɛ ye énergie yɛrɛ EDM yɛrɛ a baara kɛcogo a n'a baara kunbɛcogo a n'a siniɲɛsigitaw. Naaninan ko baara caman bolodalen bɛ jamana bolo ani a baarakɛɲɔgɔnw mun b'a to don n'a nata baara ɲɛnama dɔw bɛ kɛ an ka bɔ nin kuranko gɛlɛya kɔnɔ. N'i ye jateminɛ kɛ o de nana kɛ sababu ye hali wari min tun bɛ bila kuranko bunakun na an ka budgetba kɔnɔ miliyari 37 de faral'u kan. Wa Mali bɛ projet dɔw yɛrɛ la tuguni an ye miliyari 300 sɔrɔ min na n'o baara bɛ kɛ kuranko kan mais baara bɛ kɛ dumuniko kan baara bɛ kɛ fɛnɛ fɛn wɛrɛw kan. N'o tɛmɛna ka bɔ yen a ko bɛɛ lajɛlen k'a faamuya min ye kɛlɛ min bɛ Mali la walasa k'an ka dugukolo kɛ an ta ye k'a baara ma ban fɔlɔ ko baara min fɔra olu ɲɛna n'olu bɛ k'o kɛ o baara in ɲɛsinnen bɛɛ de ka basigi la na Mali dugukolo fan bɛɛ la wa ka tila ka Mali dugukolo kɛ bɛɛ kɛ Mali ta ye paraɲɛ kelen tɛ to maa si bolo. A seginna a ko maliyɛnw k'a faamuya ko jɛkulu min n'u ye baara min boloda Sirasiw ka baara min boloda n'u b'a fɔ ma ko opération dugukolo ko o nana de ka ɲɛsin ka bɛn MINUSMA tali ma. U ka sariya kisɛ min ye sariya kisɛ 26 ani 90 ye n'o taara ONU fɛ wa k'ale ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye jamana finitigilakaw bɛ se ka taa jamana yɔrɔ bɛɛ cogo min ka t'u sigi jamana fan bɛɛ. A ko a b'a fɔ maliyɛnw ɲɛna ko bolonɔ kun bilala papier mun na n'o ye accord d'Alger n'a ɲɔgɔnnaw ye o k'a bɔra bɛnkan min taara dugu wɛrɛ la k'a bɔr'o la a bɛna kɛ maliyɛnw yɛrɛ de ka bɛnkan ye sisan. Donc maliyɛnw yɛrɛ de bɛna kuma ɲɔgɔn fɛ walasa k'u ka cɛfɔ ani cɛbɛn ani kolonso ɲɔgɔn na ani bɛn an ka se ka ɲɔgɔn ku an yɛrɛ ka dugukolo kan k'o bɛna kɛ ni an yɛrɛ de ka kuma ɲɔgɔnya ye an ni ɲɔgɔn cɛ maliyɛnw de bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ wa o baara in hukumu kɔnɔna na fanga de b'i jɔ a jɔda la walasa kuma ɲɔgɔnya ka se ka kɛ ka se ka jamana in bɔ n dingɛ kɔnɔ. A ko la o kuma ɲɔgɔnya bɛna kɛ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ko kuma ɲɔgɔnya in sigilen bɛ fɛn damadɔ kan. A fɔlɔ walasa an ka se k'a lajɛ fɛn jumɛn de nana ni nin bɛnbaliya ye ko nana ni bɛnbaliya ye k'a ko bɛɛ ɲini k'a bɛɛ ɲɛdɔn k'a kɛlɛ ka bɔ yen walasa a ɲɔgɔn wɛrɛ kana na wa ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa mun ye bɛn ni sabali ye an ka jamana kɔnɔ ani kelenya ani jamanadenw ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka sɔn ɲɔgɔn ye a baara bɛ kɛ o hukumu fɛnɛ kɔnɔ. Baara fɛnɛ bɛ kɛ walasa ka bɛn sinsin wa ka na ni cogoyaw ye cogoya minnu n'an kun bɛ kɔrɔlen ka na n'o ɲɔgɔnna ye walasa an ka se ka ɲɔgɔn kofɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Mais a ko a ka laseli la ko ni kuma ɲɔgɔnya min bɛna kɛ Mali kɔnɔ k'a kuma ɲɔgɔnya fɛn damadɔ bɛ yen kuma tɛ kɛ olu kan kuma tɛ kɛ jamana ka kelenya kan kuma tɛ kɛ jamana ka bɛɛ ka diinɛ to i bolo k'i ka diinɛ k'a kɛcogo la n'o ye laïcité kuma tɛ k'o kan wa jamana yɛrɛ ka jamanaya n'o ye intégrité territoriale ko kuma tɛ k'o kan ani bɛnkan mun bɛ yen n'a fɔra ko jamana tɛ mara ni marabolo saba in tɛ ko kuma tɛ k'o fɛnɛ kan. Donc a ko la ko baara in walasa ka se k'o don ba la jɛkulu dɔ de bɛ sigi a bɛ fɔ ma ko comité de pilotage o bɛ sigi janvier kɔnɔ wa ale ka baara in bɛɛ o bɛ kɛ gafe dɔ kɔnɔ ko o yira maliyɛnw na février kalo la. A ko a b'a ɲini maliyɛnw fɛ an ka kow jateminɛ kosɛbɛ fɛn minnu b'an bolo u kana tila an na an ka jɛ fɛn minnu b'an bolo an k'olu tɔbɔtɔ kosɛbɛ wa a b'a ɲini maliyɛnw fɛ an ka bɔ faamuyalibaliya kɔnɔ ani ɲɔgɔn sɔgɔbɛ kɔnɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa an bɛnnen mun bɛ tiɲɛni kana don an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bɛn hukumu kɔnɔna na. O la a ko min ye jamana basigi ye o kɔni o sigira gafe dɔ bolonɔbila kan gafe min bɛ kuma basigi kan an ni ɲɔgɔn cɛ ani adamadenya donni ba la wa o bɛ tali kɛ kumakan o kumakan kun fɔra an ka jɛrɛba dɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko conférence sociale o ye kumakan fɛn fɛn fɔ sariya ko ta fanfɛla la ani mara ta fanfɛ a bɛ tali kɛ o bɛɛ lajɛlen kan. A ko yafa ti kɛ maa ma minnu ye dankari kɛ jamana la ani jamanadenw ni na yafa tɛ kɛ olu ma
o kɔrɔ ye olu ɲin tɛ nin sigi ka fɔ ko kuma in na a tan naaninan a ko k'a bɛ jamanadenw minnu n'u ye san caman kɛ dekun kɔnɔ a b'u wele u ka u hakili sigi u ka faamuyali kɛ u ka bila u kunkolo la ko gɛlɛya min bɛ yen a bɛna ban dɔɔni dɔɔni a ko min ye ko jamana ka segin a ka jamanaya la ni politikimaw b'o fɔ ko retour à l'ordre constitutionnel n'olu kɛlen bɛ k'o kɛ ni élection labɛn de ye a ko ka jamana segin jamanaya yɛrɛ kɛcogo ɲuman na ko anw bolo Mali la yan fɔcogo wɛrɛ de b'o la o ye ka jamana segin maliyɛnw ma Mali min ni lakana b'a kɔnɔ ani Mali min ni basigi b'a kɔnɔ donc an ka segin ka na ko ɲuman na o ye lakana ani basigi de nin b'a yira k'a fɔ ko minnu ka miirina ye ko kalafili de bɛna ni lakana ni basigi ye ko kalafili tɛna ni lakana ni basigi ye mais lakana ni basigi kan ka kɛ ko de ye mun bɛ ɲini badabada n'o ye maliyɛnw ka laɲini a ka laseli 16nan a ko an bɛ jɛkuluba min kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko AES ni jɛkulu in sigira ɲɔgɔn dɛmɛ kan jɛna kɛlɛ kɔnɔna na ani ka tila ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn tɔbɔtɔ gɛlɛya minnu mana se an ma ko jɛkulu in ye fari kura da o fari la o fari dɔ ye jɛkulu in sisan a kɛra jɛkulu ye jɛkulu min bɛ kuma politiki kow kan mais a politiki baara bɛɛ ɲɛsinnen bɛ jɛkulu in yɛrɛ jamanadenw de ma walasa a ka kɛ jɛkulu ye jɛkulu min ni ale sinsinnen bɛ jamanadenw yɛrɛ ka taabolo kan jɛkulu ka a ko la tuguni ko jɛkulu in fɛnɛ a sinsinnen bɛ tuguni ka waleyaw sigi sen kan waleya minnu b'a to jamana saba ninnu bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ diɲɛnatigɛ yɛrɛ bɔ ɲɔgɔn na cogoya la ani sɔrɔ yiriwali ani wariko tali la jamana ninnu bɛɛ kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ a ko fɛnɛ ko ni jɛkulu in sigilen bɛ kɛ sababuya ye ka jamana saba ninnu kala ɲɔgɔn na u ka don tɛmɛnen ko ani waleya min bɛ bi o cogoya kama wa ko nin b'a to jamana saba in bɛɛ bɛ se ka i ka yɛrɛma hɔrɔnya k'i disi gosi n'a ye wa a b'a to fɛnɛ mun ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani ɲɔgɔn bonya a bɛ o sinsin ani ɲɔgɔn cɛ donc Musa nin kun ye an ye mun tɔmɔ bamanankan na k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye président ka laseli kɔnɔna na voilà. Ayiwa o b'a bolo dɔw fana tun bala k'an wele k'an ɲininka ko président kun bɔra ka adressé jamanadenw na a kɛra ni kan min ye alors que k'an bɔra ka référendum kɛ sisan k'a jirala k'a fɔ ko bamanankanw ni an ka kanw bɛɛ lajɛlen donna ba la ko mais ko pourquoi a ma kɛ ni bamanankan ye comme jama fanba b'o mɛn. Musa minnu ye o fɔ u ka kuma ye tiɲɛ ye président kun bɛ se k'a bɔ k'a fɔ kan dɔ la a kun bɛ se k'a kɛ bamanankan na a kun bɛ se k'a kɛ kɔrɔbɔrɔkan na mais n bɛ fɛ mɔgɔw ka mun faamuya kan in donni ba la sariya dɔ de fɛnɛ bɛ a ko tɔ latigɛ n'a bɛ fɔ o ma ko loi organique a bɛ se ka kɛ sisan a fɔra k'an ka kan bɛɛ donna ba la ni président kumana ni bamanankan dɔrɔn ye n'a ma kuma ni kɔrɔbɔrɔkan ye u b'a fɔ k'a y'a fɔ bamanankan na a kun k'a fɔ kɔrɔbɔrɔkan na a k'a fɔ nin kan na mais sariya dɔw bɛna ta mun b'a to kan mun mɛnlen bɛ ni kan bɛɛ ye président ka se k'i ka laseli kɛ o la o fana bɛ kɛ ni sariya de kɔnɔna ye wa k'a yira k'a fɔ ni président y'a ka kuma fɔ kan mun lamɛnlen bɛ ni kan mun bɛɛ ye a bɛ se ka yɛlɛma kan tɔw la pour que mɔgɔw ka a faamuya donc o bɛ sariya dɔ kɔnɔna na sinon a ka di président yɛrɛ k'a ka laseli kɛ an ka bamanankan na mais n'a ma ɲa an ko jamana ka kanw bɛ don ba la sariya dɔ bɛ a ko bɛ perepere latigɛ o fana kan ka ɲɛfɔ o ye dɔ ye hali ni a fana kan a bɛna kuma kan in na a kan bɛ sɛbɛn ni sɛbɛnden jumɛn ye yala a bɛ sɛbɛn ni baloku kalan ye wa a bɛ sɛbɛn ni cifina ye wa a bɛ sɛbɛn ni nko ye wa n'o bɛɛ pereperela latigɛra hakili la laseli ninnu bɛ kɛ k'a sɛbɛnni kɛ lafiya la sinon an bɛɛ ka miirina ye a ka to ka nin laseli ninnu kɛ an ka kanw na sabula tubabukan ye baara kɛ kan de ye mais kan tɛ bilen
kan min ka kan ka fɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na mais hakili la laseli ninnu président y'u bɛɛ faamuya don ni a nata la an b'o fɛngɛ o de y'a kɛ Musa an bɛ an jija cogo bɛɛ ka tila k'a ɲɛfɔ an ka bamanankan na hali n'i y'a ye discours kun tɛna sanga sɔrɔ maliyɛn bɛɛ kun jigi sigilen bɛ k'a bɛna fɔ bamanankan de la donc an b'o o yafa ɲini kɛ mɔgɔw fɛ mais ko bɛ faamuya ni minɛ min kɔnɔ o ye nin de ye sinon walikan fɔ ye jɔnya de ye an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ tubabu kɛlɛ ka to k'u ka kan fɔ mais comme an yɛrɛ de fana ko sariya dɔ bɛ an ka kan fɔli tɔ perepere latigɛ o de ye jate minɛ na mais a tɛ mɛn ne yɛrɛ ye ministre interpellé a ye jaabiw di yan a tɛ mɛn fɛɛrɛ bɛna kɛ nin bɛɛ la hali an ka wasabulonw kɔnɔ an bɛna kuma an ka kanw na musa ni kanw donna ba la a bɛ baara min di a ka ca baara ba kelen a nafa bɛ an yɛrɛ kan kosɛbɛ wa kan ni Asimi kun ye nin y'an kan ka kan na a bɛ fɛn fɔ fɛn min nafa kun ka bon hali ni nin donc o de y'a kɛ an fana b'a lajɛ ka a ɲɛfɔ an ka ɲɛfɔli la walasa bɛɛ ka se ka a faamuya. Ayiwa honorable an bɛ taga ɲɛfɛ an bɛ ɲininkali min tugu o la o ye bi kɔni an ye drone 5 o kɔni tun bɛ piste sanfɛ mais comme a jala k'a fɔ ko an mana fɛn fɛn sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen kɔni tɛ taa ye dɔw bɛ dogo mais dɔw bɛ jira an na drone 5 kɔni o dira Mali filetigilakaw ma bi i ka appréciation ye jumɛn ye. Musa mun ye armée ka minɛnko ye i m'a ye taalen ɲɛ ne tɛ ka kuma a kan bilen sabula minɛn minnu b'an bolo dɔ de kan ka fara a kan sanga ni waati n'i y'a ye Aligérie b'anw bonya minɛnko de don o de la Asimi ye kuma min fɔ nin bɛ président ka kuma a ye kuma min fɔ maliyɛnw ɲɛna ko Mali 2024 a sigilen bɛ Mali basigili de kan a sigilen bɛ kuma ɲɔgɔnya de kan wa a sigilen bɛ Mali yiriwali de kan o tamasere de dilen filɛ maliyɛnw ma parce que kulonkɛ tɛ yen a kana kɛ mɔgɔ kɔnɔ ko Kidali minɛna dɔrɔn k'an tɛ armement san bilen non armement san o san i bɛ dɔ de san o de la ni an ni minnu ye jamana mara san 30 n'u ɲininkara k'u ye armement ko tiɲɛ u b'a fɔ k'u b'u dalacɛ t'a la n'i ma tiɲɛ e dɔ san n'e m'a tiɲɛ e dɔ san ka sɔrɔ i y'a tiɲɛ u y'an ka armement ta k'a feere Tchad ma u y'a feere mɔgɔ caman ma fɛɛrɛ jugu bɛɛ kɛra nɔ ka poudrelle ci anw yɛrɛ kun ye ne ye Sirasuden de ye poudrelle cira an bɛɛ ɲɛna a cila cogo min na maa si t'a dɔn an ka armement caman feere la hali n'i y'a ye irisiw bɛ k'u yɛrɛ minɛ an na dɔɔni parce que u ma se k'a faamuya kun jumɛn na olu ye minɛn minnu d'an ma a dɔw taar'u yɛrɛ sɔrɔ Faransi bolo cogo di anw de ka démocratie y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna k'an mago tɛ maramafɛn na k'an mago tɛ guerre la pogo kɔnɔ 7 kɛra ka don an na k'an ka armée ci k'an ka fɛn bɛɛ ci mais n'i y'u ɲininka kuma ko adamaw ninnu k'u ma baara kɛ u b'a f'i ɲɛna ko flamme de la paix an ka sira b'o la wa flamme de la paix tɛ ka taa yirikuru ni fɛnw ɲini k'o jeni mais ko min kɛra o jukɔrɔ o de ka jugu n'a bɛɛ ye an tɛ ɲɔgɔn ɲininka o de la Musa taara ka fɛn minnu to olu bɛ min miki caman baden kun bɛ u taara min donc Asimi bɛ ka sini baara de labɛn donc fo maliyɛn bɛɛ ko o faamuya o de la Musa nin bɛɛ kɛ kun ye ko mɔgɔ min bɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ i b'i labɛn bi n delila k'a fɔ aw ɲɛna n bɛ segin a kan bi tuguni parce que an bɛ kuma dɔw fɔ a bɛ mɛn mais n'a nana tuguni a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ k'a kɛra kuma kura ye n ko aw ma Faransi ye République Centrafrique ci cogo min u y'o dugu ci cogo min u bɛ k'o de kelenw bolo da an ka jamanaw kɔnɔ n'a bɛ maa min kɔnɔ ko Mali mago bɛ élection de la 2024 Mali mago tɛ élection na dɛ Mali mago bɛ basigi de la Mali mago bɛ maliyɛnw ka bɛn de la o de la Musa n y'a fɔ aw ɲɛna yan n ko fɛn 4 de bolo dalen don u bɛ fɛ ka jamana ci ni fɛn mun ye a bɛ k'a bɛɛ ye tile 2 in na n k'aw ma n ko Faransi labɛnnen don ka diinɛmɔgɔ dɔw ta k'u lamuruti jamana contre la ka don mɔgɔw n'u hakili cɛ walasa a bɛ se k'an ka dugu ninnu ci cogo min Mali b'o la Burkina b'o la Niger b'o la n'u bɛ don diinɛmɔgɔ ka sira fɛ o kɔrɔ tɛ diinɛmɔgɔ bɛɛ o diinɛmɔgɔ minnu b'u yɛrɛ kɛ politiki mɔgɔ ye an ɲɛ b'a ko caman na n y'a fɔ ka sɔrɔ hali Suala Baya ninnu ka si ka kuma ma fɔ n y'a fɔ an ɲɛna depuis kuma jan
Ngubu tola ubedo sportif la akera basket kela akera ballon tanay akera fenfey ani artisu ubedo lula ka commencer ka fanga la no ka commencer ka fanga la gauche nyebala abo nyebo chama fenela wobuto bitime malin de la diaspora fe abo chama beni no butigile me mali ko fe uluti fu la ka mali ka ko be la gauche amana femme fenfe ke obota bo ko kari ka kibara langolo di jien mo ma sino malin la diaspora mun be mali fe bi kunchili taba mais obu servi faso bon an faso den jugu yɛrɛ labila an b'a fɔ ko an y'a fɔ jumɛn yɛrɛ bajugudenw tɛ yan bajugudenw u b'u servi olu de la pour que ka jamana ci ani n'u bɔra u b'u ɲɛsin société civile association ONG u bɛ don olu de kɔnɔ ka tiɲɛni lase jamana ma ani politique mɔgɔ minnu bɛ u ka baara kɛ wa n y'a fɔ a ɲɛna ko Mali kɔnɔ désormais fo mɔgɔ k'a faamuya ko politique mɔgɔ fila de bɛ Mali la awo taasira fila dɔrɔn de bɛ yen politique mɔgɔ minnu bɛ monde unipolaire dɛmɛ c'est-à-dire monde unipolaire ye jumɛn ye les États-Unis et le collectif de l'Europe France ni Europe quoi olu fana b'u sinsin FMI ni Banque mondiale kan mais u b'u sinsin fana CEDEAO ni Union africaine kan pour que ka olu ka taasira k'o don diɲɛ kɔnɔ olu de ka taasira ye ka maaw mara libéralisme ani néocolonialisme donc ka fɛnw privatiser o politique mɔgɔw fana de b'o baara la yan o politique mɔgɔw de ka parti politique o ɲɔgɔnnaw bɛ Faransi olu b'u yɛrɛ ye Faransi politique la i b'a sɔrɔ cɛw b'u yɛrɛ ye Faransi parti socialiste la ou bien a capitaliste la ou bien a fɛnw na donc o politique mɔgɔw bɛ baara kɛ ni o monde unipolaire mɔgɔw ka idéologie de o politique mɔgɔw de fana b'a fɔ k'an isolélen don parce que olu ka clan an tɛ k'a ɲɛsin olu ma ka baara kɛ n'o ɲɛmɔgɔ ye Faransi ye wa o monde unipolaire diɲɛ kɔnɔ olu de bɛ cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn kanu ani muso ni muso ka ɲɔgɔn kanu olu de b'o promotion kɛ olu de ka promotion ɲɛsinnen bɛ fɛnɛ bolokoli ninnu ma olu de ka promotion ɲɛsinnen bɛ fɛnɛ k'aw kana cɛya a ye dɔ bɔ a denw na a ka can quoi donc mais il y a le monde multipolaire o ye i n'a fɔ Russie Chine Inde Iran minnu tɛ u yɛrɛ ye ninnu ka taabolo la soit cɛw ni cɛw ka ɲɔgɔn kanu soit musow ni musow ka ɲɔgɔn kanu soit ka na ni sira dɔ ye pour que ka dɔ bɔ denw wolota la ou bien ka aw mara économiquement ka aw bolo ban mais olu jamanaw ko jamana bɛɛ n'i ka yɛrɛya kan ka to olu bɛ bɛɛ bonya n'i ka taasira kɔrɔ ye Russie Chine Inde olu b'o de kɔnɔ ani Iran ninnu donc sisan Mali yɛrɛ ka gouvernement ye o taabolo de ta yɛrɛma hɔrɔnya taabolo c'est-à-dire o de la Assimi ko k'an ka principe kana yɛlɛma c'est-à-dire anw tɛ taa monde unipolaire la k'a fɔ k'an b'an sigi ni Faransi ye min fɔ an b'o kɛ mais an ta ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya an b'o de dɛmɛ o de la Musa Assimi min kɛ Mali ye wallahi fo ka taa fɔ Mali kɛra Mali tɛ ni ɲɔgɔn président sɔrɔ i kun tɛ président sɔrɔ min bɛna a ka yɛrɛya constitution dilan wa an ka constitution bi o de b'an jagoya hali n'an bɛ loi kura kɛ code pénal la ani procédure pénale an jagoyalen don bi ka cɛ ni musoya k'a kɔn a tɛ se ka kɛ Mali la bilen parce que déjà an yɛrɛ ka sariya sunba o ko an bɛ an sinsin an ka histoire millénaire kan an ka kɔrɔlenw ka tila k'a fɔ ko furu bɛ tɛmɛ cɛ ni muso dɔ de ni ɲɔgɔn cɛ ka tila k'a fɔ ko an ka laadaw fɛn minnu ye an taabolo ye ko an ka jamana diinɛ jamana laadatigiw ani dugutigiw olu ka o la kɔlɔsi an nɔfɛ donc o fɛn fila bɛ donc Musa n ye a fɔ an ɲɛna tiɲɛni bɛɛ bɛ ka kɛ ni o de ye sisan donc maliyɛnw ka a bila u kunkolo la ni dun ko monde unipolaire n'o ye Faransi ye olu ko k'olu ye anw mara olu ka miiri la olu de ta ye anw ka dugukolo ye olu de ta ye anw ka nafolo ye anw ni hɛrɛ man kan namun tɛ anw na c'est-à-dire k'a fɔ ko culture banna o t'an na olu ka sira tɛ an ka foyi la olu yɛrɛ bolo anw tɛ adamaden ye o de la Faransi y'a fɔ bɛɛ ɲɛna k'ale fa tiɲɛ de ye Mali ye ko ni Mali tɛ ko ale bɛ taa min o de la Faransi bɛ dugu o dugu la n'a y'o mara a b'a kɔnɔ k'o dugu jukɔrɔfɛn a ta ye a b'a fɔ k'o dugudenw man ka bɔ ale bolo donc a tun bɛ ka diɲɛ mɔgɔw kɛlɛ ni o de ye bon anw bɔra o de kɔnɔ sisan mais maa o maa min fana ni m'o fɔ bɛɛ ɲɛna
tasira min bɛ Mali bolo Mali ni Irisi ka jɛ i b'i ta sɔrɔ mais i t'a sɔrɔ de don Mali ni Chine ka jɛ i b'i ta sɔrɔ mais i t'a sɔrɔ Mali ni jamana o jamana bɛ jɛ a bɛɛ sigilen bɛ i bɛ ta ɲini ne yɛrɛ bɛ n ta ɲini Asimi y'o de fɔ bɛɛ ɲɛna wa bɛɛ b'a dɔn ko jɛ o jɛ a bɛ kɛ intérêt de kan mais ninnu ka jɛ bɛ kɛ de an b'aw sɔrɔ cogo di donc c'est important a kana kɛ mɔgɔ kɔnɔ ko kɛlɛ bannen don a kana kɛ mɔgɔ kɔnɔ hali b'a ko ordre constitutionnel n'i y'a ye Asimi y'a défini a bɛ k'a fɔ CEDEAO ɲɛna de n'aw ka ordre de ye ko élection anw na aw tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fa la an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ba la anw ka ordre ye an mago bɛ an ka jamana de la an mago bɛ basigi de la an mago bɛ de fɔlɔ an ka jamana ka kɛ an ta ye wa élection tɛ maa ka jamana kita ye min ye maa ka jamana kita ye jamanadenw yɛrɛ ye miirina min fɔ n'o ye jamana ka basigi n'o ye sɔrɔ ka se ka yiriwa parce que Musa fo mɔgɔw k'a faamuya ko démocratie tɛ jamana jɔ minɛ ye quoi c'est-à-dire c'est pas un outil de développement i mako ɲalen kɔrɔ kɔrɔ i bɛna démocratie daminɛ mais olu ye démocratie tɔgɔ kɛ jamana jɔlan de c'est faux a fɔ de ko démocratie yɛrɛ kɔrɔ de ye ko jamanadenw ka yɛrɛya est-ce que yɛrɛya tɔgɔ bɛ baara kɛ yan jamanadenw ka sɔn k'an ka taa nin fɛ o de la a bɛ fɔ ko démocratie ye ka jamanadenw ka dɛmɛ kɛ ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ min b'a to mɔgɔw ka hakɛw ka kɛ kelen ye a ka d'u ma mais donc n'e bɛ ka kɛlɛ de kɛ ko hakɛw ka kɛ kelen mais hakɛ kan ka kɛ kelen ye ka sɔrɔ i bɛ jamana de kɔnɔ fɔlɔ hakɛ kan ka kɛ kelen ka sɔrɔ jamana de b'i bolo donc c'est très important nin yɔrɔ ninnu maliyɛnw k'a faamuya pour que an ka bɔ fɛn caman kɔnɔ quoi parce que n'u ye nin faamuya u bɛna ye unipolaire mɔgɔw olu ta mɔgɔ minnu o ka di mɔgɔ minnu ye olu bɛ geribuya de la sanga ni waati a ye n'a diyan ne wa olu bolo u ni jamana minnu bɛ jɛ la olu tɛ se ka foyi ɲini u yɛrɛ ye mais olu yɛrɛ de b'u ka développement ɲɛf'u ɲɛna mais dans le monde multipolaire e b'a dɔn mun ka ɲi i ma e b'o de fɔ i bɛ taa o de sira fɛ donc o de la n bɛ fɛ maliyɛn bɛɛ ka faamuya ko AES ko bi a taara ka Asimi ko bolo dan a taara ka IBK ko bolo dan a taara ka Cani ko dan jamanadenw yɛrɛ de ye AES ye bi donc n'a bɛ mɔgɔ minnu kɔnɔ ko n'u bɛ a fɔ ko coup d'état kɛlaw ka jɛkulu sigilen k'u bɛ fili la coup d'état kɛlaw tɛ dɛ légitimité dɔ de dira u ma u ka peuple fɛ wa sisan AES ye peuple de ta ye wa peuple de y'a laɲini k'a fɔ ɲɛmɔgɔ ɲɛna k'a ye taa nin sira fɛ donc ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ko bɛɛ ma sisan jamanadenw ka laɲini olu bɛ ka taa o de sira fɛ donc il y a pas une organisation plus démocratique ka tɛmɛ AES ka parce que jamanadenw ka laɲini de ye u se a ma voilà. Ayiwa honorable an bɛ ɲininkali laban kɛ min ye o ye an b'a la ka mɛn ko parti ko plainte kɛ an ka état yɛrɛ kan ka da sababu min kan ko commune 4 o mairie mɔgɔw ka wuli se ka jumɛn fɔ min bon ne bolo parti yɛlɛma a b'a ka hakɛ de kɔnɔ jamana ye sariya di bɛɛ ma bɛɛ k'i ka hakɛ ɲini ni boloko bin kɛr'i kan i bɛ taa ni jamana ye fanga la o tɛ kojugu ye o ne bolo o tɛ kojugu ye mais jamana yɛrɛ fɛnɛ mɛnna nin ko la de ni jamana tun y'i jɔ a jɔyɔrɔ la san b'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ ni jamana attaquer bilen o ni jamana tun y'i jɔ a jɔyɔrɔ la parti ka kuma fɔta dɔnnen don parti ka ko waleya dɔnnen don parti k'i tugu i ka partiya la jamana ka décision dɔ ta e yɛrɛ ka o jamana ka décision critiquer fo ka tila ka jamana ka discours minnu bɛ kɛ n'o bɛ ɲɛsin jamana jɔli ma ka t'o lagosi ni jamana tun y'i jɔ a jɔyɔrɔ la san b'a sɔrɔ partiw t'u plaint o parce que partiw ye dérapage caman de kɛ charte des partis politiques kɔnɔ ni état tun y'i jɔ a jɔyɔrɔ la sisan t'a sɔrɔ plainte bɛ yen mais ne bolo o jo don dɛ u k'u ka plainte kɛ u b'u ka hakɛ kɔnɔ u b'u ka hakɛ kɔnɔ u k'a ɲini a ɲinini ye tiɲɛ ye o mais ani jo fana bɛ n bolo n ko fana bɛ yen a tɛ ka taa kiiri de fɛ yan ni jamana y'a ka raison d'état de bila en jeu k'a ka jamanaya de lajɛ sinon commune 4 dɔrɔn ma ci o commune d'état ma ci ya district ma ci ya wa Musa a ma daminɛ ko a tila bɛɛ bɛ ci ka bɔ yen a tila bɛɛ bɛ ci nin ye daminɛ dɔrɔn de an bɛ nalen o don n'a nata parce que don min na sariya in bɛ ta a fɔra bɛɛ ɲɛna sariya taara ka dɔ fara aw ka mandat kan mais dɔ farali mandat kan o kɔrɔ tɛ fɛnɛ k'a ka yɔrɔ kɛ batɛmɛ sira ye
o kɔrɔ tɛ fɛnɛ k'a ka yɛrɛ sago kɛ ni jamana y'a ye baara bɛ ka taa taabolo min na n'a man ɲi yamaruya bɛ jamana bolo k'a ci ka bɔ yen a tɛ i n'a fɔ ko u taara commune 4 ci dɔrɔn k'a ka d'u ye fɛn dɔw de fɔra donc minnu fɔra o fana bɛ lajɛ kɛ mais an mana kɛ cogo o cogo an k'an bila an kunkolo la ko c'est la raison d'état qui prime sur les partis politiques Musa mɔgɔw bɛ ɲinɛ o de kɔ raison d'état in dɛ ni Mali politiciens dɛsɛra k'o faamuya jamana ka jamanaya de ka bon ni adamaden ni parti politique ye parce que n'i y'a mɛn e ye parti ye jamana de bɛ yen fɔlɔ o jamana de fana b'i kɛ parti ye donc n'an sera ka o faamuya i b'a dɔn fɛn minnu bɛ yen o de y'a kɛ i m'a ye n'u kumana dɔrɔn u bɛ se ka fɛn fɛn fɔ a ye élection kɛ dɛ élection kɛra dɔ ka n'i sigi fanga la an y'a f'u ɲɛna ko an mago bɛ élection ko de la non Musa mɔgɔw bɛ ɲinɛ mais anw tɛ ɲinɛ o ni somɔgɔ ma sa minnu somɔgɔ sara olu bɛ yen jamana in na mun ye IBK kogoya bɛɛ ye an bɛɛ votera IBK ye an bɛɛ sɔnna ye mais an nana ye bɛɛ sɔnna ye k'ale de bɛ ka Kidali ko ɲɛnabɔ a ma se parti politique bɛɛ ko ni fanga dir'u ma u bɛ nin ɲɛnabɔ a ma se maintenant a nana kɛ mɔgɔw de tun bɛ sa mɔgɔw tun bɛ faga sarasu min kan ka mɔgɔw lakana o sarasiw bɛ faga se tɛ mɔgɔ si ye an kɔni bɛ k'an sigi ka saya makɔnɔ n bɛ kunun ta fɛ wa n bɛ bi ta fɛ wa n bɛ kɛ sini ta fɛ maa si t'a dɔn se tɛ sarasiw ye se tɛ civil ye an minɛlen b'an ka jamana kɔnɔ ten marifa t'an bolo arme t'an bolo musow bɛ faga dugukuturu bɛ ci fɛn bɛɛ bɛ kɛ n y'an to de la k'a fɔ n ka mago b'an ka jamana la an ma IBK gɛn ko élection ko an ko de an mago bɛ an ka sécurité de la donc transition nana sécurité de kama est-ce que élection de bɛna ni sécurité ya ni élection tun bɛna ni sécurité ye Amadu Aya ka coup d'état kɔfɛ n'o nana ni fanga yɛlɛma élection kɛra a ye Mali kɛlɛ ban an bɛ fɛ k'an ka jamana de jɔ an mago b'an ka jamana de la an mago tɛ élection ko la o i ye ni karisa bɔ yen a dɔ nana a laɲini kun ye mun ye mɔgɔ ɲuman ko tɛ ni dɔ b'an bolo an bɛ ka baara kɛ a ma ban sinon élection tɛ dɔwɛrɛ ye o karisa e ka bɔ yen maa wɛrɛ ka na mun de b'a yir'u la k'a tigi bɛ bɔ yen i bɛ kuma kuntan dɔ ta ka don mɔgɔw kunkolo la ko élection de bɛ légitimité d'i ma olu b'o fɔ jɔnni ɲɛna Mali la yan ni légitimité ko ye tiɲɛ ye an ka taa légitimité base fɛ légitimité kɔrɔ ko jama fanba sɔnni maa miliyɔn 8 kan ka voter jamana min kɔnɔ maa min votera o ye maa miliyɔn 5 o légitimité bɛ taa min maa miliyɔn 8 de kan k'e ta pour que ka kɛ jamana président ye mais maa miliyɔn 3 de ye e ta o maa miliyɔn 3 o tilara aw candidat maa 28 ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ y'i ta ni sɔrɔ o la o légitimité ye jumɛn et puis a ma kɛ hali tiɲɛ yɛrɛ fɛnɛ na bon ni dun ye ni jateminɛ jama bɛɛ de ko an bɛ nin fɛ légitimité de dɔwɛrɛ ye jamanadenw ka sɔn olu bɛ ka légitimité kɛ élection de la légitimité n'a aucun rapport avec l'élection o ye tubabuw ka légitimité de sinon De Gaulle ma coup d'état kɛ yan De Gaulle ma Faransi mara u ma san 5 fu d'a ma a ma tila ka san a ye joli kɛ fanga la san 14 tɛ a b'o mɛn Faransi da ko De Gaulle n'est pas légitime a b'o mɛn Faransi da o min y'u ka jamana jɔ mais u b'a malangolo kuma don anw de kunkolo la k'an kɛ maa kalanbaliw ye k'an kɛ kodɔnbaliw ye an bɛ mun nɔfɛ dɔrɔn mɔgɔw ka bɔ min kɔ an mago b'an ka jamana de la n'a tiɲɛna a tiɲɛna anw politique mɔgɔw de bolo wa kuma dɔ la an b'o yɛrɛ fɛnɛ lakale ko wa k'an ma tiɲɛ politique mɔgɔw dɔrɔn o kɔni ye nkalon ye a fɔra de ko la conquête et l'exercice du pouvoir là c'est les partis politiques a y'a kɛ a dira aw ma an y'a mara san 30 a ma ɲa n'a ma ɲa kuma jumɛn bɛɛ b'o tugu ta ka da jɔnni e de ye fanga ɲini fanga taara k'a d'i ma i n'i ka parti ani aw ni parti minnu jɛra aw jɛra ka jamana mara a ma ɲa e bɛ taa jɔnni tɔgɔ fɔ la Musa an ye ta k'e kɛ e ka groupe de taara e kɛra dugutigi ye olu cɛ la dugu cira e ko k'e kelen nɔ tɛ e ni dɔn a dun ɲɛmɔgɔ bɛɛ de dira e ma ko ministre min ka di ye o ta premier ministre min ka di ye o ta maa min ka di ye o bila nin yɔrɔ la fanga in bɛɛ y'i ta ye a bɛɛ ye ta e ma se ka fɛn kɛ a binnen e ko k'e kelen tɛ c'est comme Assimi ka bɔ bi k'a fɔ ko ni tiɲɛni min kɛra transition na k'ale kelen tɛ a tɛ se ka fɔ o an bɛɛ de don anw fɛn bɛ fanga la bi n'an ni Assimi bɛ ka jɛ ka fanga kɛ n'a binna an de don n'a ɲana an don n'a tiɲɛna an don mais olu bɛna ko yɛlɛma ka kɛ politique kuma de an tɛ politique kuma na parce que politique kuma ye fanga ɲini kuma de politique kuma ye dɔ ka bɔ ye an ka na an ko an b'an ka jamana de jɔ donc il faut que les gens comprennent
u ka bɔ kɔnɔ sinon n bɛ mun f'i ɲɛna parti yɛlɛma jo don dɛ parce que olu y'a dɔn k'a fɔ olu de ka mɔgɔ communicatif olu ka fief ye donc ni a binna olu kan olu bɛ to ka fɛn kɛ mais an tɛna jaabi ma kɔnɔ sa ta fanga la ye dɔ ye mais jaabi fɛnɛ min bɛ b'o la ok honorable ne bɛ dansigi an ka bi jɛmukan na ni kuma fɔ cɛ kuma min b'i bolo ne baro wele Musa mun bɛ n bolo dɔrɔn n bɛ fɛ k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna halisa u ka bɔ politiki kuma kɔnɔ politiki kuma tɛ n'a fɔra politiki kuma o kɔrɔ tɛ ko fɛɛrɛ kuma politiki kuma ye ɲɔgɔn tɔrɔmpe kuma de maliyɛn k'i ɲɛ yɛlɛ Musa guerre mondiale de bɛ diɲɛ kɔnɔ deuxième guerre froide de bɛ yen a ye maa min ja a ma maa min ja Mali y'a ɲɛna ta ka ban Mali y'a ka côté ta ka ban maliyɛn bɛɛ k'i jija an ka fara Asimi Goyita kan sira mun filɛ nin ye Asimi tɔgɔ tɛ koyi wa Asimi jamu tɛ wa jamana ko kuma de don a tɛ taa gɛlɛya kɔ dɛ a tɛ taa gɛlɛya kɔ an ka bila an kunkolo la ko diɲɛ kɔnɔ transition bi a y'i ja a m'i ja maliyɛn bonyalen don Asimi ye maliyɛn ka danbe d'a ma Asimi ye maliyɛn ka hɔrɔnya cɛ ka ma Asimi y'a jira ko Mali ye Mali ye mɔgɔ bɛ ka ko gɛlɛya bɛ o ye tiɲɛ mais gɛlɛya jumɛn bɛ yen fɔlɔ la i kɛra dafe i kɛra ministre e de n'i ka opérateur économique de tun b'a ɲɛna wari tun b'e bolo e yɛrɛ b'a kɛ mais bi o de tɛ yen wari t'e bolo an bɛ opérateur économique de wele f'u b'u ba baara la parce que i bɛ se ka mun kɛ i b'o de kɛ mais a dɔw bɛ yen parce que wari tɛ yen nɔ u b'u ba baara la o de bɛ yen bi an b'a fɔ ko fɛn bɛ ka kɛ a bɛɛ ka ɲi dɛ ala anw yɛrɛ tɛ maa jɛlen ye kuma tɛ k'an bɛ ko fɛn fɛn kɛ wa foyi tɛ yen Musa k'a bɛ dafa ala ka masaya dɔrɔn de bɛ dafa ni fɔnba tɛ maa dafalen Asimi tɛna kɛ maa dafalen mɛlɛkɛ tɛ a ma ci a bɛ fili wa n'a filila fɔcogo b'o la kɛcogo b'o la adamaden ko de don wa n bɛ min fɔ mɔgɔw ye ni président b'a ka discours kɛ u ka faamuyali kɛ ko président ka discours tɛ dɔrɔn ka na i jɔ dɔrɔn ko n nana n da sago fɔ dɛ président ka discours n'a bɛ kɛ même tous les grands officiers les départements bɛɛ de b'i ka élément de langage bila ka taa o de bɛ tɔmɔ k'o labalo ko olu fara ɲɔgɔn kan ni miirinaw ye k'o fɔ jamanadenw ɲɛna donc bɛɛ k'a faamuya ko discours min filɛ Asimi y'a fɔ mais Mali institution bɛɛ de bɛ discours in kɔ n'a b'i kɔnɔ k'i bɛna institution dɔ sɔrɔ ko b'a fɔ ko ne ɲin tɛ na ou bien ministre dɔ b'a fɔ n tɛ na bɛɛ de y'i ta di bɛɛ y'i ka miirina di les grands officiers bɛɛ y'u ka miirina di o bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ élément de langage ye k'o kɛ discours ye c'est pour cela discours kɔnɔna ka dun a kuma bɛɛ tɛ se ka palakata ten mais kuma kɔnɔ kumaw de don wa kuma bɛɛ n'a miirina don donc minnu bɛ aw jala ko élection a don sen n'a bɔ sen ci fɔra aw ɲɛna fɛn bɛ jamana kɔnɔ dɔrɔn o ye basigi ani jamanadenw ka bɛn ani jamana ka sɔrɔ ka yiriwa o de kuma bɛ sen na 2024 n'o baara matarafa la Alpha tɛ élection bɛ se ka kɛ mais ko bɛ daminɛ basigi de la ani jamana lakanani arma minnu sanna u b'o o de kɔnɔ mission ma ban fɔlɔ kuma fɔra aw ɲɛna la mission n'a pas été achevée donc bɛɛ k'o faamuya Musa ka aw yɛrɛ fo mais k'a fɔ bɛɛ ɲɛna halisa an ka bila an kun na ko jamana wɛrɛ t'an bolo Mali in kɔ Musa défaut b'an bɛɛ la dɛ mais maliyɛnw ne b'a fɔ an ka ɲɔgɔn défaut to an kana to jamanadenw kan da an ka dusu sa an ka keleya wallahi jamana in bɛɛ b'anw ɲɛ faso ko baara la a bɛɛ n'i taara Burkina bi Burkina 100 sarada 98 ɲɔgɔn na o bɛɛ bɛ kuma kelen fɔ minnu tɛ fɛ ka kuma n'u bɛ fɛ ka kuma jugu fɔ u b'u da di mais Mali la halisa dɔw de b'u to tiɲɛnikɛlaw bolo an ka jija AES a da kana to an na cɛ nin y'an donnen bɛɛ k'i yɛrɛ ye ko de la dɛ i y'a ye Nigɛrikaw bɔra cogo min ka premier ministre ninnu kunbɛn mais pourtant ni jamana fila bɛɛ y'a ye Mali de la wa Musa mun kɛra Mali la a ma kɛ ni jamana si la fɔlɔ le Mali est en avance sur ces 3 pays an ye action concret baden kɛ mais anw de b'an ka jamana lagosi kabi k'i kɔnɔ k'i bɛ ka jamana lagosi i bɛ k'i yɛrɛ de lagosi
jamana lagosi la i bɛ k'i yɛrɛ de lagosi e tɛna se ka kɛ dɔ wɛrɛ ye maliyɛn kɔ fo n'i ka nationalité falen o de y'a to n b'a fɔ n ko jamana in ye an ba de parce que ale de bɛ sin di an bɛɛ ma i kɛra fila ye i kɛra maraka ye i kɛra kɔrɔbɔrɔ ye i kɛra mɔgɔ mɔgɔ ye ale de bɛ sin d'a ma ɔ ba min bɛ sin d'e ma n'e bilara o ba la o tɛ bajuguden yan o de y'a to n k'a ka fasoden jugu dabila mais bajugudenya dɔrɔn de don donc an k'a lajɛ an ka jamana in lajɛ mɔgɔ kana bila i kun la politique ko kɛlɛ tɛ dɔwɛrɛ tɛ jamana ko de bɛ yen jamana ko min bɛ yen an k'a ta ala de b'a ka fanga di a mana diya don min na a b'a minɛ i la fɛn min jɛlen don jamana ko de ɲɔgɔn tɛ donc a bɛ to bɛ nin na salala mamadu ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka ɲini aw fɛ a ye ja ninnu cari kosɛbɛ kosɛbɛ pour que mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka bɔ a kalama cogo min na ka foli di aw ma ko kura tuguni